aw bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabarani kan a sababuya ye Larabi ye. An balima Mali kunnafoni jabarani filɛbaw an bɛ foli ni tantoli di aw ma farafina ani farajɛla denmisɛnnin maakɔrɔ ka aw fo dantɛ foli min na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna jɔnni kunnandi i b'a fɔ i sababu ɲuman aw minnu bɛ an filɛ sanga ani waati an bɛ aw fo an tɛ sɛgɛn aw foli la bi an bɛ Ala fo ka tanu ka barika da o min sɔnna ka bi don ne ni aw garisɛgɛ la o tuma bi an bɛ Bamakɔ commune 4 la ni ko Bamakɔ commune 4 an bɛ Amidalayi ayiwa an bɛ jɔn fɛ yan o ye belebele dɔ ye n y'o de fɔ n ko Mali kunnafoni jamukan min ni o bɛ sigi aw ye jamukan tɔgɔ de ye donsoya ye o tuma an bɛ taama belebele de nɔfɛ belebele minnu sɔnna k'u cɛsiri baara nin kɔnɔ ka baara nin ɲɛɲini ni ka baara nin ɲɛdɔn wa ko jiri ka ca kungo kɔnɔ nka diden bɛ don a kanu jiri de la o tuma anw ni Simo bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o ye jɔn ye o ye maliyɛnw ka belebele ye i ka dɔn k'a fɔ Amidalakɛ ka belebele n'o ye Burama Fotigi Kulubali ye o de sigilen filɛ nin ye anw ni ne an bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ o tuma anw sera belebele ma bi ka da ka diɲɛ mankutu de ye an y'a mankutu mɛn a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ a ye babaw tigɛ o tuma n ko k'an bɛ a lajɛ ka se Simo fɛ yan nɔ awa kana dakuruɲɛ dama baro kɛ ngana fɛ o tuma aw ni ne n bɔra an somaw ɲina o ma se samajɔ la bilen an bɛna ɲininkali cɛngu karamɔgɔ la karamɔgɔ ka tɔgɔ ni a jamu fɔ anw ye ka tila karamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye k'o da ni n filɛbaw tulo kan. Bon, kunnafoni mɔgɔw Mali kunnafoni n b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a ka service kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo bon n'i ye foli lase aw ma n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo aw tɔgɔ la Mali faamaw ka daminɛ badaw la ka jigin ka bɛɛ fo aw tɔgɔ la ne tɔgɔ Burama Fotigi Kulibali ne fa tɔgɔ de Fotigi sinon tɔgɔ yɛrɛ de Burama Kulibali ne fa tɔgɔ de Fotigi Kulibali ne ba tɔgɔ Jɛgɛ Kulibali a bɛ nin na mais an fa banna le 2 juin 1998 bon ne fa ye Totaka de ye Tota bɛ Banamba fɛ c'est à 15 km de la ville de Banamba ani Banamba dugu kɔnɔ cɛ kilo 15 ɲɔgɔn na bon donc an ye yen mɔgɔw de ye quoi donc ne yɛrɛ wolola Amidalayi yan ka mɔ Amidalayi yan bon ka komi n wolola ka sɔrɔ n fa ye donso ye bon n fa fana fa Siratigi Kulibali an b'a fɔ a ma ko Tati bon o fana tun ye donso ye an ka dugu la bon an ka dugu yɛrɛ dama tɛ jamana an ka jamana yɛrɛ kan ale kɛra donsokuntigi ye 1934 bon an ka jamana tɔgɔ ko Fadugu jamana a bɛ komi Bɛlɛdugu Wasolo Mande a bɛ ten cogoya la quoi bon donc an mɔkɛ kɛra o donsokuntigi ye 1934 jamanakuntigi sigi nana ale de pere kɛra o jamanakuntigi donsokuntigi ye bon o kɔfɛ an fa kɔrɔkɛ dɔ fana bɛ yen ko Tiɲɛba a fana banna bon o fana an mɔkɛ denw na quoi o kɛra donso ye bon ne yɛrɛ fa Fotigi o fana kɛra donso ye bon o kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Mori Kulibali a fana tanyana a ma se ka kɛ donso ye mais o kɛra farafin furabɔla de ye donc n'i ko Burama ye jɔn ye ne yɛrɛ Burama bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye bon an tɛ belebeleba ye sa an ye denninw de ye quoi parce que mɔgɔninfin an fa tɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ an kɔrɔw bɛ yen an karamɔgɔw bɛ yen tant que i faw bɛ yen i kɔrɔw bɛ yen i karamɔgɔw bɛ yen e tɛ se ka kɛ belebele ye olu ɲɛna quoi an ye denw de ye quoi i y'a faamuya awɔ. Ayiwa karamɔgɔ Burama i dansɔgɔ o kɔrɔfɔ la o diyara anw ye ko da de ye n sɛgɛnɛ ye wa ko san bɛ tigɛ k'a kɔ to ngɔmi wa ko maa fa yɛlɛnna yiri min na n'i ma se ka yɛlɛ a la n'i y'i sigi yiri ni ju fɛ ni tɛmɛbagatɔw y'i ye dɔ n'a fɔ ko n'a jigintɔ tɛ k'a yɛlɛntɔ don o tuma an tɛna ɲininkali kɛ e t'aw la bilen k'a fɔ i donna donsoya kɔnɔ cogo min ɲininkali min bɛ kɛ sisan nɔ Burama karamɔgɔ ye jɔn ye donsoya kɔnɔ. Bon i y'a fɔ cogoya min na bon an ta tɛ i n'a fɔ an donna na an wolola donsoya de la ka mɔn na bon donc ne ye marifaci kalan 1975 n fa nɔfɛ bon ne fa n'a jɛɲɔgɔn o tun bɛ taa an ka buguda la Marakakungo jamana kan bon ka bɔ Zantigila ka taa an ka buguda la an tun bɛ marifa ci o kɔnɔna na wɔlɔ ni kamiw na bon donc o kɔfɛ kungotaga nana diya ne yɛrɛ ye sufɛ ani an fa n'an fa teriw Ala hinɛ Seydondaw Umaru Jara Salifu Jalo an n'olu tun bɛ yaala faya kɔnɔ sufɛ bon o ni faya kelen kelen kɔnɔ a y'a sɔrɔ sogo bɛ faya kɔnɔ e tɛ se k'a faamuya bon donc an n'olu tun bɛ yaala faya kɔnɔ sufɛ
an tun bɛ kungoba kɔnɔ an bɛɛ la ka taa dumansana banikolo yɔrɔ ninnu an tun bɛ nin yɔrɔ nin bɛɛ yaala bon o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ dennama don tagama bɛ digina quoi n'an yɛrɛ tun tagamana ka sɛgɛn dɔrɔn ne ka cɛkɔrɔba tun bɛ n faamu n'an sira kungo kɔnɔ ten cogo la dɔrɔn ne bɛ kasi n ko fɔ n ka n ko an bɛ taa bada la a b'a fɔ Burama bɔ i b'i janto i yɛrɛ la jigin k'i ko i fɛrɛ ma ta ni fɛn fɛn kɔni lamagara dɔrɔn kana bɔ i nɔ na dɔrɔn to i nɔ na est ce que i y'a faamuya donc a bɛ marifa karabini fa kisɛ la k'i sigi ne kɛrɛfɛ ne bɛ jigin yɔrɔnin dɔ la ka ji bɔn kan k'an ko ni n tilala koli la tuma an bɛ sɔrɔ ka bɔ an bɛ sɔrɔ k'a daminɛ bon mais an ye waati jan k'o la ne yɛrɛ ye ko caman k'o kɔnɔna na bon kɔfɛ ne yɛrɛ fa tilala ka na n kalifa don Sunkalo Konare la Sunkalo Konare Sunkalo bɛ Banankabugu la a bɛ nin na a banabaatɔ dɔ quoi bon donc Sunkalo bɛ Banankabugu la ne yɛrɛ n fa ye kalifa don Sunkalo Konare la donc Sunkalo Konare ale ni Jatula Sedu ani Senu Bajanw ani Sumana Jara Kobalu ani Fali Jakitew Yɔrɔ Sidibew bon an n'olu ani Siyama Bagayogo an n'olu de tun bɛ jɛ ka taa kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ani Marubilen Senu ani Lɛfaga Sedu Senu an n'olu de tun bɛ jɛ ka kungo yaala kɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se olu fana ka groupe dɔw dɛsɛra bon caman tanyana fo kana o groupe jɔ donc ne yɛrɛ fa ye kalifa Sunkalo Konare la n karamɔgɔkɛ Sunkalo Konare ayiwa o tuma an bɛ karamɔgɔ Sunkalo yɛrɛ fo ko ala ka nɔgɔya kɛ kow la tuma halisa an bɛ taa ɲɛ ni ɲininkaliw ye anw y'a mɛn k'a fɔ ko jɔda wɛrɛ b'e la donsoya kɔnɔ i b'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen o kalifa b'i ma donsoya kɔnɔ parce que donsoya bɛ yɔrɔ min bi caman b'a k'o kalama a mɛnna k'a fɔ ko jɔda wɛrɛ b'i la donsoya kɔnɔ min tɛ marifaci dɔrɔn ye bon o tɛ baasi ye komi an bɛ tɔn min kɔnɔna na o ye fédération nationale des chasseurs du Mali de ye bon fédération donsoba bi o ye karamɔgɔ Gosi Ɲagate ye ne yɛrɛ fa don bon a président Salifu Togola ye bon yanni ka se o fédération ko yɛrɛ ma Gosi Ɲagate ninnu bɛɛ ma Bakari Sidibe o de kɛra sababu ye ka donsow fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan fɔlɔ fɔlɔ ka tɔn créer a ka so bɛ Ntomikɔrɔbugu ka an ka siège bɛ Ntomikɔrɔbugu Bakari Sidibe bara donc an bɛ Bakari Sidibe fo ka foli lase Bakari Sidibe ntɛnana plutôt an bɛ taa sibila kɛ Bakari Sidibe mais ka foli kɛ a ka denbaya ye bon ale kɔfɛ Misira Bala nana bon kɔfɛ Gosi Ɲagate fana nana bon ala y'an di Gosi Ɲagate ma bi donc an bɛ foli lase a ma ka foli lase a ka denbaya ma bon tɔn kɔnɔna na u ka papier ɲɛnabɔra n'a bɛ f'o ma ko secrétaire général bon ne kɛra o ye mais yanni ka k'o ye fɔlɔ n tun ye tɔn ni organisateur de ye fɔlɔ donc depuis 96 n tun bɛ comme organisateur bon donc 2004 u nana kɛ secrétaire général ye parce que tɔn nin bɛ yɔrɔ min na bi in na Bamakɔ bɛɛ an ka tɔn nin mɔgɔ min b'a dɔn i n'a fɔ ne a tigi tɛ yen parce que tɔn nin kuma bɛɛ de tun bɛ fɔ an fa ka bulon kɔnɔ yan fɔlɔ ne denna ma sigi ne ɲɛ boso ne ɲɛnɛ est ce que i y'a faamuya ka b'o la ka taa Bakari Sidibe bara donc tɔn nin b'a dɔn de A à Z bon i welela fɛn min kɔnɔna na ka mɔ a kɔnɔna na kumaw bɛ f'i ɲɛnɛ a kow bɛ k'i ɲɛnɛ depuis dennama fitinin a bɛ komi ne denkɛnin kun sigilen bɛ yan sisan a bɛ ka ko min kɛ a bɛ k'a ɲɛna o a bɛ se ka taa faamuyata fana sɔrɔ a la o bon den min mɔna mɔgɔw senkɔrɔ ten cogoya la fo kana se bi ma donc a bɛ kow taabolo dɔn quoi donc an fa tɔn ni muru bɛ yen olu fana dala n'a ko poste de kalifa donna bon donc o poste fana kalifa donna ni bi cɛ an ka tɔn kɔni n'a ma sankɔrɔta sɔrɔ a ma jigin donc n kɔni bɛ dugawu don muru ye n bila la an bɛ dugawu don olu ye ka o waleɲuman dɔn na s'u ma a ka di n ye n'i bɛ bɔ a la don min fana na a kana kɛ i dɛsɛra bɔ a la ye est ce que parce que min ka jugu diɲɛ kɔnɔ o de ye karisa an y'an ka danaya ta ka di ka nin k'an ye bon vraiment i m'a minɛ an fɛ an b'i bɔ yen i y'a faamuya bon a tɛ i n'a fɔ fana ni bureau sigira ko mɔgɔ tɛ bɔ bureau la dɛ Gosi Ɲagate ye donsoba ye n'a bɔra Gosi Ɲagate la ka daminɛ Salifu Togola la ka jigin fa an bɛɛ lajɛlen don min mana tɔn jan n'u mago t'an na u b'an bɔ kɛrɛfɛ u b'an bɔ a la ka mɔgɔ wɛrɛw ta k'u sigi mais a ka di ne kɔni ye moi personnellement ni n bɛ bɔ a la don min na bɛɛ k'a fɔ Burama jɔn kɔ a la an y'i ta minɛn min kama an y'i bila minɛn min kɔnɔ i y'a minɛ an fa yɛrɛ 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 de mais a ka d'an ye an b'a fɛ ka karisa fana bila i place la o fana kana n'a ka expérience parce que i b'a dɔn diɲɛ ye expérience ko de ye quoi ni fɛn min dɔnniya tɛ i la n'i bilala la dɔrɔn a tiɲɛni bɛ kɛ est ce que i y'a faamuya mais ni i bilala la e b'a minɛ an fa bon n'a yera sisan ko mɔgɔ dɔ fana bɛ yen an bɛ don min na ko bi ko fana ka dɔnta ka bon ne ta ye
donc diɲɛ bɛ ɲini fɛ k'e bɔ yen o fana bɛ na quoi est ce que a fɛ diɲɛ bɛ ten quoi bon a bɛ komi i m'a ye dɔw bɛ yen ala m'u da tɔgɔ kama ala m'u da jamu kama ala m'u da ɲɛmɔgɔya kama o ye ala ka baara de ye quoi mais olu b'a forcer quoi u b'a ɲini k'a forcer surtout i b'a dɔn an ka dusukun nin yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni latigɛw tɛ ala kuma man di ne ye parce que an ye den de ye f'an k'an yɛrɛ bila den place de kɔnɔ i y'a faamuya f'an k'an yɛrɛ bila den place de kɔnɔ f'an ka sɔn o ma est ce que i y'a faamuya an fana denw fana bɛ donsoya la dɛ mais an fa tɔw bɛ yen bon an karamɔgɔ tɔw fana bɛ yen mais et pour ça o n'a ta an fana bɛ ka dɔw kalan mais toujours est-il que f'an k'an yɛrɛ kɛ den de ye quoi mais ɲɛ b'a dusu kuma nin bilama i bɛ den dɔw ye olu yɛrɛ garadi ka bon n'u faw ta ye i bɛ den dɔw ye u garadi ka bon n'u karamɔgɔw ta ye donc kuma yɛrɛ fɔcogo bɛ mɔgɔ kɔnɔ quoi diɲɛlatigɛ baara o baara don ni mɔgɔ mɔgɔ y'a daminɛ ɲɛ i ka bila i kunna k'a fɔ k'i ɲɛmɔgɔ de ye o ye i y'a faamuya o ye diɲɛlatigɛ baara bɛɛ ye bon dusukun nin filɛ nin sisan e bɛ se ka den dɔ wolo sisan k'e to donsoya la bon den bɛna sankɔrɔta a bɛ se ka sogo dɔ faga depuis ala k'e da e ma deli ka mugu ci o la fɔlɔ mais a tɛ i n'a fɔ k'a ka donsoya bɛ e ta ɲɛ ou bien ko e karamɔgɔ don e si y'a faamuya bon mɔgɔninfin n'i tɛ kungo min kɔnɔ i t'o sogo faga n'i ma se yɔrɔ min na fana i t'o sogo faga donc diɲɛlatigɛ bɛ ten nɔ f'an ka jɛ n'o de ye ka bɔ an ka dusu denmisɛnninw tɛ jɛnna n'o o vie modèle ye donc a ye dusu kuma gɛlɛya i y'a faamuya donc bɛɛ fili ka da yan fɔlɔ. karamɔgɔ bi baro ka di i ka o kuma o y'a anw hakili jigin kuma ɲininkali dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye ayiwa e ka donsoya daminɛ ni bi cɛ e ye sogo tɔgɔtigi jumɛn faga ni hakili bɛ min tɔgɔ la n'i bɛ se ka dɔ lakali an ye o la. bon en réalité mɔgɔ min kɔni ye donsoya daminɛ 75 ani bi cɛ kɔni i b'a dɔn peut être a ye au moins a ye wɔlɔ caman faga quoi est ce que i y'a faamuya bon sogo faga ko ninnu ne t'a fɛ k'an da don o réseau kɔnɔna na quoi parce que an si ma se sogo faga ye fɔlɔ quoi an faw bɛ sogo min faga an bɛ t'olu de nɔfɛ k'olu ta n ma donso bɛɛ fɔ dɛ n ko ne an faw bɛ sogo min faga an bɛ t'o de nɔfɛ k'o ta o ni an kɔrɔw bɛ sogo min faga o n'an karamɔgɔw bɛ min faga an bɛ t'o de nɔfɛ k'o ta ka na n'o ye c'est pour que réseau sogo faga ko kuma ninnu ne t'a fɛ k'an da don a la parce que a bɛ na ni yɛrɛfɔ ye quoi awɔ olu vi man ne ye. ayiwa karamɔgɔ y'o faamu ayiwa maa min bɛ siran kuma ɲɛ a ka ca ala fɛ o tɛ kuma fɔ min bɛ kɛ awa tiɲɛni kɛ kuma ye fɛn dɔ kuma fɔ nka o ɲɛdɔnnen don an b'an pan o yɔrɔ kunna karamɔgɔ maa caman bɛ donso ni soma ɲagami soma ni donso danfara ye jumɛn ye karamɔgɔ. bon i filɛ ka don réseau dɔ de kɔnɔna na sisan mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min y'a ɲini bamakɔ yan ka donso ni soma bɔ ɲɔgɔn na o kɛra ne de ye mais donso ma n dɛmɛ a kɛlɛ la o y'a to yen bon somaw ye ne kɛlɛ ka ne kɛlɛ fo réunion bɛ kɛ n kama k'a fɔ n'ala sɔnna ma an bɛna burama faga nin don masina an b'a don ta k'a bɔ tan mais hali n'an bɛ taa dusukɔni fɔyɔrɔ la ci bɛna fɔ an ka so ko ni burama taara yan fɛ bi k'a bɛ faga i y'a faamuya an fa b'a fɔ ko den cɛmannin ni wolola i k'a sa cɛ k'o kɛ yɔrɔ la k'a fisa i k'a sa i ka dilan ka ye ne tun bɛ taga est ce que i y'a faamuya bamakɔkaw y'a fɔ bi bamakɔ yan ko donso ni soma k'u bɛ fa la k'u bɛ ba la o ye bamakɔ kuma de ye dɛ bamakɔ kuma don dɛ est ce que i y'a faamuya mais n'i ye bamakɔ bila n'i taara manden ka taa bɛlɛdugu ka taa wasolo ka taga diɲɛ dugu o dugu la o b'a f'i ɲɛna ko donso ni soma tɛ kelen ye mais bamakɔ u y'a kɛ mun kama sɔrɔ tɛ donso la somaya sɔrɔ b'a la est ce que i y'a faamuya bon donc kɔni fɔlɔ ye kɔmɔfɔliw ni fɛnw ta ka don kɔni juru kɔrɔ sinon e ko k'e ye wasolon ka ye wasolo n m'a fɔ wasolon ka gɔnifɔla minnu sigilen bɛ bamakɔ yan dɛ mais wasolon gɔnifɔla yɛrɛ kabaya se don o tɛ yan na deso tumani ninnu ni a tɔ minnu e bɛ minnu dɔn u bɛ se ka gɔni fɔ k'a ban i tɛ kɔmɔfɔliya la est ce que i y'a faamuya mais a bɛɛ donna na bamakɔ yan de mais a donna bamakɔ fɛn min nɔfɛ o ye sɔrɔ nɔfɛ ko ye bon ni e tɛ se k'o sɔrɔ ɲɔgɔnna kɛ ne ko k'e b'o kuma fɔ u b'a fɔ k'i ye ɲɛngo ye sinon donsoya ni somaya kelen tɛ donso ni soma tɛ fa la u tɛ ba la i b'a dɔn soma ye mɔgɔ modèle ye hali donso mago bɛ jɔ soma na parce que n'i bɛ taa kungo kɔnɔ n'i kɔnɔ ganna sisan kɔnɔnafili b'i la
e bɛ taa soma fɛ yen a b'i ka ko lajɛ k'a f'i ɲɛna a karamɔgɔ i b'a dɔn e ka ko bɛɛ yɔrɔ min na sisan i bɛ nin saraka bɔ i bɛ nin bɔ tan i bɛ nin bɔ tan a b'i komi siri de b'i kan ou bien bon ko dɔ b'i kan f'i ka nin saraka ninnu bɔ a b'i bilasira i bɛ taa kungo kɔnɔ ala b'i garisɛgɛ dayɛlɛ i y'a faamuya o bɛ ten cogoya la bɛɛ mago bɛ jɔ soma na u lagositɔla tɛ dɛ bɛɛ mago bɛ jɔ o la mɔgɔ modèle bɛɛ dɔ mago bɛ jɔ soma na mais somaya ni donsoya tɛ kelen ye dɛ i bɛ se k'i to donsoya la ka somaya kɛ mais i tɛ se k'i to somaya la ka donsoya kɛ dɛ est-ce que i y'a faamuya n'i y'a mɛn ko cɛya baara dɛ Mali kɔnɔ yan dɛ cɛya kun fɔlɔ min nana an fɛ yan a baara fɔlɔ yɛrɛ de ye donsoya ye awɔ kɛ mais donso ni soma cɛ mana dɔ de don quoi c'est à dire en réalité n b'a mana dɔn an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɛ n b'a dɔn dɛ mais a fɔ kun tɛ tugun parce que jamana min nkalon mana cɛya ni tiɲɛ ye ne ko k'i bɛ tiɲɛ wolomo kɔnɔ i bɛ kɛ mɔgɔ mango ye sinon ne b'a histoire dɔn donso ni soma jɛra cogoya min na teriya siraw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka histoire rencontre ɲɛnɛ yɛrɛ est-ce que i y'a faamuya bon ne y'o fɔ Mali yɔrɔ caman na i y'a faamuya Mali tariki caman tanen don Manden kan hali ne ni Mandenka dɔ y'a baro kɛ wa tiɲɛ lakikaw de don fɔlɔ i y'a faamuya mais bɛɛ t'a dɔn Bamakɔ fɛn min bɛ Bamakɔ yan bi nkalon sun de bɛ Bamakɔ yan n'i ko k'i bɛ tiɲɛ fɔ dɔrɔn o b'i dun i bɛ kɛ mɔgɔ mango ye. ayiwa karamɔgɔ i ka kɔrɔfɔ faamuna a diyara n ye an b'a yira an balimaw la k'a fɔ aw bɛ Mali kunnafoni jabarani de ka nin waati ka anw lajɛ jamukan ni a tɔgɔ de donsoya ye kɛnɛ bɛ sigi maa min fɛ o y'aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o ye Ibrahima Fotigi Kulubali de ye ale de sigilen filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ɲininkaliw bɛ ka tɛnku a la kelen karamɔgɔ an bɛna ɲininkali min tɛnku i la sisan o ye fɔlɔ donsoya ani bi donsoya wa danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon danfara ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ donsoya yɛrɛ i b'a dɔn donsoya yɛrɛ daminɛna dugu garde de kama dugu lakanani kama depuis lawale la bon donsoya bɛna bɔ okumu kɔnɔna na waati min na o y'a sɔrɔ basigiw commencera ka na donso kɛra kungo yalala ye sogo fagala ye bon fɔlɔ an bɛ bɔ diɲɛ kalama tuma min na a y'a sɔrɔ sogo bɛ sɔrɔ ne kuma f'i ɲɛna ko ne ye donsoya kalan faya kɔnɔna na yan a dabalima min yɛrɛ sɔrɔ yan faya nin kɔnɔ samaw tun bɛ yan an fa dɔ bɛ yen Gosi Ɲagate an ka bulonda kelen na yan a y'i kaleya ŋayaki sufɛ k'i to donso kilenga la k'i kaleya k'a fɔ ko sini midi n bɛ samaku kɛnɛ di gɔnifɔla ma Gosi Ɲagate kelen nin k'a ka mobili ta ka taa kungo kɔnɔ o y'a sɔrɔ mobili dɔ bɛ yen ko dɛsi faama mobili de tun don o y'a sɔrɔ o b'a bolo k'a mobili ta ka taa kungo kɔnɔ tilegan fɛ an faw bɛ tilera fana dunna tuma min a nana fɛrɛ minɛ yan a ko Fotigi ko nana samaku filɛ taga di gɔnifɔla ma i ɲɛrɔ sogo filɛ nin ye o y'a sɔrɔ sogo bɛ yan an faw tun bɛ surafana dun yan ka taga faya kɔnɔ u bɛ sogo faga sogo misɛn fo tan ni kɔ samedi u bɛ taa kungo kɔnɔ baara tun bɛ jigin samedi midi u bɛ taa kungo kɔnɔ dimanche u bɛ sogo faga dajɛ u bɛ na dajɛ bi an ka du kɛnɛ ma k'a buso kungo kɔnɔ ka na n'a sogo kisɛ o tɛ dɛ u tun b'a don mobili kɔnɔ ka na bi an ka du kɛnɛ ma k'a buso ko misi bɛ kɛ cogoya min na ne yɛrɛ ye a ka ca an ka du kɛnɛ ma kelen na yan donc o donsoya o kun sigilen don sogo faga de ma ani balimaya sinsinni ma i b'a dɔn porteur uniforme ninnu sɔrɔsi gendarme polisi garde kiriti karata ninnu u tɛ ɲɔgɔn nabila o bɛ ɲɔgɔn fɛ anw faw tile la donsoya tun ye balimaya de ye ka ɲɔgɔn minɛ i b'a dɔn hali n'u tun taara kungo kɔnɔ n'u ka groupe la mɔgɔ min ma taa kungo kɔnɔ n'u nana u bɛ sogo sarada de u limana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigidala mɔgɔ i ma ne n'an ka sigidala mɔgɔ tɛ bɛ b'a k'an tɛ donso ye k'an faw de tun ye donso ye ne b'a fɔ ko ɔhɔn parce que olu kumana ni sogo u b'a sarada ka dɔ di sigidala mɔgɔ bɛɛ ma bon parce que a bɛ sɔrɔ samedi o samedi u bɛ taga n'u nana yɛrɛ u bɛ jalan bɔ ka lafili ka fɛn dɔ di mɔgɔ ma anw tile la i bɛ taa kungo kɔnɔ bi i bɛ dɔgɔkun kɛ tile 10 kɛ n'Ala ma far'i kan hali i tɛ sogo boliba tɛ pour que ka mugu ci a la yɛrɛ yɔrɔ waatiw tɛ kelen ye bon olu bara e ye donso ye sisan hali n'e kun tɛ yan ni muso jiginna dɔrɔn u b'u ɲɔgɔn wele dɔrɔn pe ko karisa tɛ yan k'a muso jiginna u b'a denguni kɛ kasara fana mana k'i kɔ u b'a karisa tɛ yan nin dun problème nana kan u b'a ɲɛnabɔ bon an bara bi an yɛrɛ sigilen dɔ kan ka nkalon da ɲɔgɔn na pour que k'i mangoya ou bien k'i coron k'i bila kɛɲɛkɛ ko dɔ la o tɛ donsoya fɛn ye o est-ce que i y'a faamuya
bon bi donsoya an bɛɛ b'a la à 70%, mais k'a fɔ ko ka taa kungo kɔnɔ ka taa sogo faga la o kuma t'a la. A caman t'a dɔn pe u bɛ donso fini don, n fa tun ye donso ye, n terikɛ dɔ tun ye donso ye, u bɛ don donso nɔfɛ ten cogoya la, mais k'u sigi so kɔnɔ ka kɛ furabɔ ye ka wari minɛ k'a dun, o de ka d'u ye. A b'i komi Yɔrɔ ka interview de la, Yɔrɔ ko bi ko denmisɛnnin minnu bɛ donsoya la k'i fɔli k'u kun, ka soma fɔli k'u kun, k'o de ka d'u ye ka tɛmɛ donso fɔli yɛrɛ kan. I y'a faamuya. Bi den caman bɛ yen u b'u disi kɔngɔ ni u faw tɔgɔ n'o jamu de ye. Ne fa de ye karisa, ne fa de ye karisa, ne fa de. I fa ye mɔgɔ ye, tiɲɛ don, mais i fana k'i jira i ka ko dɔ kɛ, i fana salen kɔfɛ i denw fana k'u disi kɔngɔ n'o ye quoi. Est-ce que i y'a faamuya. Mais u tɛ taa kungo kɔnɔ manamanakan fɔ, n bɛ karisa ɲɛ, n bɛ se ko la ka tɛmɛ karisa kan, ka sogo faga i dabara, n ye sogo min faga a ka ca, sogo faga i dabara la, wa i bɛ mɔgɔ 1000 fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ si t'a fɔ ko karisa ye nin faga ɲɛnɛ. Hali n'a min ye sogo nin kelen faga don min na i b'a sɔrɔ 100 o b'o kuma de lakale. I tɛ filanan mɛn a la. Est-ce que i y'a faamuya. Donc Bamakɔ donso kuma ka gɛlɛn quoi. Différence ba b'an ni fɔlɔ donsoya cɛ. Fɔlɔ donso u tun bɛ sogo dun k'u balimaw la hinɛ, k'u teriw la hinɛ, ka fɛn bɛɛ kɛ, ka balimayaw sinsin, ka jɛw dilan ka ɲɛ. Mais bi an yɛrɛ gundo t'an na, an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn waranga. Ni bɛɛ ko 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 Jarakɛ bɛ ta, bɛ ta, bɛ ta, bɛ ta, ne b'a fɔ ko o tɛ fosi ye, o donna ta bɔra ta. Ne b'a k'i n'a fɔ n bɛ e dɔn quoi, ka kɛ i bɛ yafa ma, ka k'i n'a fɔ e wolola ɲɛnɛ donna ta bɔra ta. Est-ce que i y'a faamuya. I bɛ taa mɔgɔ dɔ bɔra a bɛ se ka ne lakale ɲɛnɛ sisan, ka k'i n'a fɔ ne wolola ɲɛnɛ, ka sɔrɔ nkalon don. I y'a faamuya. Bon donc donso tun tɛ nkalon tigɛ k'a da yɛrɛ la abada ko n ye nin kɛ, parce que donsoya yɛrɛ kɔnɔna na ka nkalon tigɛ k'a da i yɛrɛ la k'a fɔ ko n ye nin kɛ, n ye nin fɔ, n y'a kɛ tan, n y'a kɛ tan, o y'a damata siri de ye. O ye siri de ye, o fana y'a damata siri de ye dɛ. K'a sɔrɔ i m'a faga. Donsoya yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye donso yɛrɛ a bɛ siri de kun. Est-ce que i y'a faamuya. Bon donso yɛrɛ an tɛ nkalon da ɲɔgɔn na, an tɛ ɲɔgɔn fɛngɛ quoi, an bɛ tiɲɛ dɔrɔn pe de b'an ni ɲɔgɔn cɛ, mais o tɛ bi ye dɛ. Bi n'i y'i sigi sisan an bɛ ɲuman caman fɔ, n'i wulila dɔrɔn pe an b'i kɔrɔfɔ k'i fɔ k'i mangoya k'i fɛngɛ, foyi tɛ. Sogo faga tɛ yen quoi. Ala ye mɔgɔnin minnu garisɛgɛ n'olu bɛ taa kungo kɔnɔ, n'olu bɛ dɔɔnin faga, an kan ka jɛ k'olu sankɔrɔta. Mais olu ko man d'an ye parce que nkɔni fɔlɔ b'olu tɔgɔ fɔ, olu ko man d'an ye, an b'an yɛrɛ de tɔgɔ fɛ. Est-ce que i y'a faamuya. Bon or que an kan k'olu yɛrɛ de ko jan an ye kosɛbɛ. Bon an tɛ taa kungo kɔnɔ, fɛn min bɛ yen sisan, karisa tɔnko de bɛ yen, karisa e ye président ye, karisa ye secrétaire général ye, karisa ye ordonnateur ye, karisa nin ye, karisa de man kan ka don an ka bureau la, a y'o gɛn ka bɔ bureau la, o ko man di ne ye, o mankanw dɔrɔn nɔfɛ kɛlɛw ni kɔrɔ. Donc donsoya tɛ yen quoi. Est-ce que i y'a faamuya. Bon mɔgɔ minnu bɛ donsoya tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye bi bi in na Bamakɔ yan, karamɔgɔkɛ ni an ɲɔgɔnna kelen kelennin bɔra a tɔ b'i dɛn dɛ. I y'a faamuya. Parce que u mago b'a tɔgɔ de la, an dun mago tɛ tɔgɔ la, an mago bɛ tiɲɛ de la. Voilà, o de don. Est-ce que Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Karamɔgɔ n'i ka ɲininkali min fɔ nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka Mali bɛ yɔrɔ min bi donso jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye. Donsokɛ n bɛna min f'i ɲɛna, ni donso tɛ sisan b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ko banna pewu. En réalité dɛ n bɛna o yɔrɔ de tiɲɛ yɛrɛ. N'i ye Bamakɔ centre jateminɛ bi u b'a fɔ ko centre Mali, u b'a fɔ ko Mali centre, u ye centre kɛ yɔrɔ jumɛn? Mopti région, Segu région. N ko jihadistes de bɛ ka mɔgɔw faga yen yɔrɔ ninnu na. Bon c'est à dire sɔrɔdasiw bɛ baara la, an ka tiɲɛ fɔ dɛ, en réalité u bɛ baara la, mais u man ca. U tɛ se ka u ma Mali labɔ. Bon mɔgɔ min bɛ yen min bɛ se ka mugu ye k'i jɔ mugu kɔrɔ ka mugu fɛngɛ, o ye donsow de ye. Donc donsow de bɔra sisan k'u ka dugu garder. U tɛ kɛlɛ la dɛ, u ye k'u ka dugu de garder. Ni bingannikɛla nana k'a bɛna bin u ka dugu kan, u fana bɛ bɔ. Dugu cɛ min fana bɛ yen, ni e fana b'a dɔn k'i ye cɛ ye, k'i ye dugu den ye, ko dugu man kan ka minɛ k'e dalen to sunɔgɔ la, e fana bɛ wuli dɛ. Est-ce que i y'a faamuya. Bon olu de fana bɛ ka wuli ni u bolola mugu n'a kisɛw ye, ka banbagaci minnu bɛna bin u ka dugu kan, k'u ka baganw cɛ, k'u ka nafolo tiɲɛ, k'u ka fɛnw tiɲɛ. Bon olu de fana bɛ ka olu kɛlɛ. Ni donsow tɛ bi, sisan b'a sɔrɔ Segu minɛna, a tɔgɔ di, Mopti minɛna. Est-ce que i y'a faamuya.
sama sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ minɛlen don parce que n'i y'a jihadistes ma se Bamakɔ yan ka Bamakɔ attaquer i n'a fɔ i bɛ yɔrɔ tɔw attaquer cogoya min na parce que u bɛ tɛmɛ sira min fɛ mɔgɔ dɔw de b'u bali o la quoi donc donsow kan ka fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna k'u nin ko k'u dansɔgɔ mais m'an ka gouvernement kura min fɔ nin ye sisan sinon gouvernement min tɛmɛna o ma valeur de donsow la o. Moro Keita ye valeur dɔ don donsow la Musa Traoré ye valeur dɔ don donsow la ex y'a faamuya Alpha Mar Konare o ye min kɛ donso ye a ka bon dɛ la rencontre des chasseurs première édition deuxième édition ale de y'o organiser donso ye bon ka tila ka monument jɔ Bamakɔ yan contre ni Sanɛ donsow tɔgɔ la ka musée jɔ Yanfoyila la donsow tɔgɔ la musée kɔni jɔra mais a ma équipé de donc an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka ɲɛ an ma ka musée ni équipé an ye a ka d'an ye o fana y'a seko kɛ donso ye bon président minnu tɛmɛna olu kɔ o bɛɛ y'u seko kɛ donso ye mais bon gouvernement min banna kɔsa in na bon o mago ma kan na o mago jɔnna mɔgɔ wɛrɛw de la bon donso dun filɛ donso kunkanko kuma mɔgɔ tɛ se ka donso kunkanko kuma fɔ ni donso yɛrɛ tɛ mais u bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bila ka taa donso ɲini ko ka taa kuma olu fɛ mun tɛ donso ye bon donso dun tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn donso kan fana b'a dan na koyi ayise y'a faamuya mais n'u taara u bɛ wari de cɛ ka di mɔgɔw ma ka dakamana voiture san ka d'u ma ka taa olu na kan kumana donsow fɛ k'a bɛ taa nkalon don a ma kɛ ten ayise y'a faamuya donc donso kan ka fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ko k'u dansɔgɔ sinon u jɔda bɛ Maliko la dɛ bon hali ni jadi tɛ kɛ an ka dugu ninnu na sisan i b'a jateminɛ sisan hali ni kojugu nana bin dugu kan sisan donso de bɛ bɔ warajugu mana na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bɔ donso de bɛ bɔ wa donsokɛ n'a b'i ka dugu la i ka d'a la a b'i ka dugu saraka misɛnnin bɛɛ bɔ donsokɛ n'a bangela i ka du kɔnɔ n'a b'a fɛ a ka donsoya yɛrɛ ka jidi sisan a ka recherche ye saraka bɔ de ye quoi a b'i ka du kɔnɔna saraka misɛnnin bɛɛ bɔ awɔ donso ye ɲɛnibagatɔ yɛrɛ de ye e ka jateminɛ k'an b'an ka so ye ka to yen i kɔni bɛ ne ka so kɔnɔ mais an ka donso dɔw bɛ yen n'i b'u ka so kɔnɔ c'est climatisé dakamana fɛn bɛɛ de b'u bolo mais u b'o ye k'o to yen ka tugu da duguma k'u muso ni denw tigɛ ka taa si kungo kɔnɔ ka ji kolon min an bɛ ji dɔ min don dɔ la walayi bilayi lezi i yɛrɛ bɛna ka faliw gɛn ka bɔ ji la ka i biri a la k'a min ayise y'a faamuya i ye layilala n'i bɛ ji dɔ min i b'a kɛ tan n ko ne bɛ tugu ka ji dɔ kɛ bidɔn kɔnɔ ka na di n baramɔgɔw ma yan ko fura don n ko n bɔra n'a ye dɔ bara voilà n b'a fɔ ɲɛna de n ko fura de don n y'a minɛ morikɛ dɔ la n ko nasi de don a y'a dɔ min u bɛ to ka dɔ kɛ ji la k'a min sɔn u bɛ to k'u kala n'a bidɔn banna tuma min na n bɛ sɔrɔ k'a fɔ bura e ka nasi nin ca suma ka go dɛ n b'a fɔ ko n'a banna tuma min wala an mɛ ka ji min dɛ o ji dɔ de ye nin ye esi y'a faamuya donc donsoya dabɔra ɲɛnibagatɔya de kama i y'a faamuya donc donsow kan ka fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ n'i bɛ yan sisan i bɛ an ka sigida ni mumɛ bɛɛ lajɛ den wo mɔgɔ mana kirin ka bin sisan hali ni pali ye mɔgɔ min bin sisan u bɛ nkalon da subagaw la k'a fɔ ko subagaw b'a kɔ ou bien jinɛ wulila fɛ an ka taa donsokɛw fɛ yen u bɛ donso dɔ ka yɔrɔ ɲini ka taga yen bon o bɛɛ ye dɔ de ye c'est à dire donso bɛ farafin yiri fana bɔ ka mɔgɔw furakɛ n'a ye donc mago yɛrɛ bɛ donso la parce que ni donso kɔrɔla de i bɛ kɛ furabɔla de ye voilà donso mana kɔrɔ k'e tɛ se ka tagama ou bien ala ka kisi k'an taga i kɛra lujuratɔ fasiya dɔ i dɛsɛra bon e bɛ sigi e bɛ kɛ furabɔla de ye i y'a faamuya donc mɔgɔw b'a sɛgɛrɛ koli furaw garijɛgɛ furaw siritigɛ furaw ɲama furaw bana furaw i y'a faamuya donso b'a a yɛrɛ furakɛ n'o ye parce que u b'olu bɛɛ kalan kungo kɔnɔ n y'o kɔrɔfɔ faamu o tuma ne m'a fɔ n ko mali hakili cɛ donsow la nka ne kɔni b'a ɲini mali fɛ halisa a ka cɛsiri n'a sɔrɔ u ye minɛn kelen de bɔ donsow kama u ka minɛn nin kɛ fila ye ka donsow ka minɛn fa kosɛbɛ ka se ka donsow ka dusu dɔw la dusu min b'a to n'u b'u cɛsiri halisa k'u cɛsiri anw ka fasoba maliko na ka d'a kan maa si tɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na anw ka mali dilan na anw yɛrɛ tɛ karamɔgɔ n'o kɔrɔfɔ tɛmɛna ka bɔ yen ayiwa an ka donsoya bɛ yɔrɔ min bi tiɲɛ na a yubuyabalen don karamɔgɔ o tuma ladilikan jumɛn b'e bolo bi k'a fɔ donso den n'a ba ye bon est ce que donsoya kelen yuguyabanen don mali yɛrɛ yuguyabanen don kuma tɛ donsoya ma i bɛ jɛkulu ye mali kɔnɔ a bɛɛ yuguyabara mais a yuguyabakun bɛ yen
u donnen do quoi c'est à dire mɔgɔninfin quoi i b'a dɔn problème ya mɔgɔninfin f'i ka k'i danbe fɛ ne e b'i danbe fɛ ne bɛ n danbe fɛ cameraman b'a danbe fɛ an bɛ bɛn an bɛ ku ɲɔgɔn na voilà an b'o to yen mais bi maliyɛn tɛ danbe kɔ maliyɛn bɛ nafolo de kɔ bɛɛ ɲinɛna danbe kɔ maliyɛn bɛ nafolo de kɔ i y'a faamuya n'i bɛ nafolo kɔ sisan donc nafolo bɛ sɔrɔ sira min kan i b'o sira baara de baara kɛ bon pour que i bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la mais ni e ko k'e b'i danbe fɛ i bɛ jɛ nafolo in kɔ i b'i danbe baara kɛ bon maliyɛn t'a danbe de kɔ bi o de ye jamana yogoyoba donsoya kelen tɛ dɛ ex y'a faamuya f'an ka k'an danbe de fɛ n'i ma k'i danbe fɛ a man ɲi bon jamana dun bɛ yɔrɔ min na bi jamana kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ caman y'a faamuya k'a fɔ ko jamana filila yɛrɛ ma parce que sisan an bɛ kuma dɔw mɛn télé la en même temps n yɛrɛ bɛ to ka wele réunion dɔw la o b'a yira k'a fɔ sisan jamana nin filila jamana taara taabolo dɔw kan o de ye jamana fili a kɛra sababu ye ka mɔgɔninfinw fili u yɛrɛ ma donc ko ka jamana segin a danbe kɔrɔw ma i y'a faamuya bon ne yɛrɛ fana bolo jamana ka segin a danbe kɔrɔw ma o de ka ɲi c'est à dire donsow ka wuli u seko tun ye fɛn min ye depuis an bɛnbaw tile la fo kana se bi ma donsow k'o baara kɛ an yɛrɛ y'o baara daminɛ kaban o baara daminɛna cogo di anw fɛ parce que salon an y'a ye Mali tiɲɛna bon quand Mali tiɲɛna fo ka Mali dilan donc o la sisan an ye fɛn dɔ dilan Fugadugu Tiɲɛfala mara la Dangunsɛ la donc an ye Mali donso wele ka farafinna donso dɔw wele ka na ka taga o sɔnni baaraw kɛ pour que jamana bɛ se ka basigi dɔɔni bon o don hukumu kɔnɔna na sisan baara dɔw bɛ kɛ min bɛ jamana basigi i y'a faamuya an y'o sɔnni kɛ salon quand o sɔnni bɛ kɛ sisan an yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen bon ko dɔw bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ka o y'an ka sɔnni place de ye i y'a faamuya bon donc o fɛn nin deuxième édition yɛrɛ fana b'an bolo Dangunsɛla nin deuxième édition yɛrɛ b'an bolo bon a document kan ka sɔrɔ sanfɛ yan cameraman a lajɛ document dɔ bɛ sanfɛ donso photo ni fɛnw b'a kan i ka a ta ka na n'a ye o document yɛrɛ b'an bolo an kan ka kɛ mois de mars avril mars plutôt bon donc fɛn nin kan ka daminɛ à partir du 26 27 28 mars i ɲɛ t'a la wa i y'a faamuya donc an kan ka nin fana deuxième édition kɛ a bɛ kɛ Fugadugu Tiɲɛfala mara la Dangunsɛla des donso du Mali bon donc donso ka an ye recherche de kɛ donso taabolo kɔrɔ minnu bɛ yen depuis Sunjata tile ninnu na pour que fɛn min bɛ jamana lakana bon an bɛ k'o recherche de kɛ pour que ka se k'o baaraw kɛ jamana bɛ se ka lakana cogoya min na bon ni an y'a kɛ salon décembre 2019 a kɛra o de la quoi bon donc ɲinan décembre an kan ka kɛ o y'a fɔ k'a reporter ka bila mois de mars la o b'a sɔrɔ tilema bɔnnen don bon hali mɔgɔ bɛ se ka si u ɲɛna quoi donc o waleya min filɛ n'an filɛ ka o sira tagama nin ye bon min kɔni ka di ne yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ yen n'i ye Mali laada kɔrɔ tigilamɔgɔ ye bɛɛ k'i ka laadala kɔrɔ recherche kɛ k'a baara kɛ sinon jamana nin a ma nɔgɔn dɛ dugu bɛ yen fɔlɔ siyɛnni tɛ kɛ o dugu kɔnɔ abada fo ka taa diɲɛ wuli parce que laada dɔw tun b'u bara u b'a bato donc i ye tali kɛ dɔrɔn i bɛ minɛ dugu bɛ yen fɔlɔ jɛnɛya tɛ se ka k'a kɔnɔ abada parce que laada dɔw tun bɛ yen olu bɛ bato jamana kɔnɔ n'i ye jɛnɛya kɛ dɔrɔn i bɛ minɛ i bɛ lanjaba wa u bɛ t'i siri dugu so kɔfɛ ko a tɔgɔ di wala k'a ye nin kɛ donc i b'a dɔn mɔgɔ dɔw y'u ka jamana bila dugu bila k'a boli ka tugu kunfɛ hali sini u yɔrɔ dɔnnen tɛ maloya y'a sababuya parce que u ye danbe tiɲɛ ex y'a faamuya donc f'an ka segin o danbew de ma n ko maliyɛn bɛ siyɛnni kɛ bi ka miliyardɛriw ka miliyariw siyɛn ka taa kasobonba la u baramɔgɔw ni u denw ni u musow b'u disi kɔngɔ n'a ye hali n'u yɛrɛ bɔra u b'u disi kɔngɔ n'a ye or que faga ko de don quoi c'est à dire mɔgɔninfin k'a dɔn k'a fɔ ko e b'i disi kɔngɔ ni fɛn min ye k'a bɛ kɛ k'a fɔ i fa tɔgɔ ni fɛn min ye k'a bɛ fɔ ko e fa ye zon de ou bien e fa ye nin ye non i b'i denw bɛɛ di kumasuli de ma ex y'a faamuya donc Mali bɛ yɔrɔ min na an k'an danbew garder quoi danbe de ka ɲi i y'a faamuya. karamɔgɔ waati min bɛ an bolo donsoya jɛmu kɛnɛ kan Mali kunnafoni na yan a bɛ n'a fɔ waati nin minɛ a falen don tuma sisan an bɛna kuma ci i bolo dakuruɲɛ laban min b'i bolo k'an ka jɛmu kun cɛ bi
i k'o da an tulo kan. Bon nin tɛ baasi ye dakurunya laban min bɛ ne bolo ka da jɛmu kɔnɔna na o ye ka foli kɛ Mali donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana ni sankɔrɔtali fɛ, maliden fan o fan k'i bɛ jamana ni sankɔrɔtali fɛ k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu dɔn kɛ hali bi jamana nin a bɛ lahala min kɔnɔ a ka bɔ lahala kɔnɔ an ka an yɛrɛ sɔrɔ. Bon an fa minnu banna ka tasibila kɛ olu ye, jamana mɔgɔba minnu fana banna ka tasibila kɛ olu ye. Donsoya ka dugawu don Ala ka donsoya sankɔrɔta, a ka télévision so ka dugawu don fana kɛ Ala k'a ka télévision so fana sankɔrɔta. An kuntigi Madu barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Bon nin tɛ baasi ye n'i sera Amdalayi kɔni a ka ca Ala fɛ n'i ye ɲininkali kɛ ko Amdalayi ko Burama Fotigi Kulibali ko n b'a fɛ k'a ye. Amdalayi ka den yɛrɛ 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 ma tɛmɛ sen n'a fɔ dɛ, bɛɛ b'an ka so yɔrɔ dɔn. Ex y'a faamuya, ne ye Amdalayi donso kuntigi ye. Bon donc an ka du dɔnnenba don. Bon o tɛmɛnen kɔ ne bɛ se ka n ka numéro yɛrɛ d'i ma, i b'a fɛ ne ka numéro Orange 76 41 95 50 76 41 95 50 76 41 9 5 50 o ye Orange numéro ye. Malitel 69 31 31 89 i y'a faamuya, olu ye ne ka numéro ye. Donc ni sera Amdalayi dɔrɔn ne ye ɲininkali kɛ i bɛ ne ye. Awɔ. I dansɔgɔ ni ko Mali kunnafoni jabarani filɛbaw an bɛ foli ni tantoli di aw ma. Kuma dɔnnaw b'a fɔ ten ko ni ko wɛrɛ tɛ wɔkulɔ kɔnɔ ko t'a fɛ kelen b'a fɛɛrɛ bɔ. Anw ni belebele de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ de n'o ye Burama Fotigi Kulibali ye, Communicati la Bamakɔ yan nɔ Amdalayi yan. O tuma belebele anw wulila ka minɛ minnu ta k'a sɛgɛrɛ ɲininkali minɛ a y'a fa k'a di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ fɔ ten ko ni maa mɛnna ngɔgu bɔ la k'i tigɛ fila bɛ fin. O tuma siga t'a la kɔnɔ kɔrɔlen duga ye fɛn dɔ kun b'a fɔ nka o ɲɛdɔnnen don. An bɛ foli di donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Ɲininkaliw kɛra maa min fɛ o y'a denkɛ n'a barika Sule Jara ye. Wa maa min tun bɛ caméra la ka se ka ja ɲumanw ta ka fɛnw fara k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ aw ka se k'a sɔrɔ lafiya la, o ye ne yɛrɛ denkɛ n'o ye Adama Tarawele Damisi ye. Ni tun ye aw ka kalanden fitinin mankan ye Sule Jara. Donsoya jɛmu a bɛ sigi aw ye Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ. O tuma donso den n'a ba ko aw ni ko aw dansɔgɔ. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den